ako soke ala ko ngalila sola munu be boli nu fiye mangan bibo ngalila sola munu boli to be tamoyo bo undoro kunate ni soke boli damene karaba wallahi adumana tabe tamoyo be tigada ko bi tasma charger la ma ko dugo soke balawi wallahi فالمغيرات صبحا ngalila sola somunu bi boli fajiri dafe fajiri sumaga juna subul wati like karaba c'est iba manga me belela ibi kunja ni boro ambulikani dafe shita kele mate wa dawla mi bi sola ati dafe shila ay ka yana kadima we دلائل يرد به اللهم بخشوع القلب عند السجود لك يا سيدي الجهود والله وبك يا الله يا جليل لا شيء يدانيك في غليظ العهود وبكرسيك المكلل بالنور الى عرشك العظيم المجيد وبما كان تحت عرشك هكذا قبل ان تخلق السماوات والصوت الوهود ذاك اذ كنت مثل ما لم تزل قط الها عرفت بالتوحيد فجعلني من المحبين على نفرة إكم بغوكا المحبوبين منو فنا كلا لدو منو كملو العاشقين منو من في بوكتا الله تعالى يا الله يا الله يا ودود President Balmadam Dama. Kille. Mamoya maile. Ni yoro sebe she wolufla. So kanji. Ni bi so sanfɛ. Ni karafe minɛ. Ni ka tora bi kanji de minɛ ka. Kanji minɛ. Kara. So ni so yi bi abi jɔ i kunna. Wallahi a ti taa fana dɛ. So ti mɔgɔ bi ka. Hali n'a taara a bi sigi. Hali ni so taara a bi sigi. Ayi o kɔni si ka taa na dɛ. Wallahi nin bɛ kɛ. Ani fali ti kelen ye. Ayi. Cɛ ka jan dɛ. I bi nin fɛn in sɛbɛn. Dugawu in sɛbɛn siɲɛ 7. Ka so kansi k'a la. Yiri feere qualité 7. A bɛ se ka kɛ fleur feere i b'a qualité 7 k'a la. Parfum min ka di i b'a k'a la. Mɔgɔ t'a f'i ye n'i y'a mɔni daminɛ i b'a dɔn. Ayi seko t'o la i b'a bila dɛ. Nate. Muso ka kanu mana kɛ i furubaga ka taa cɛ 20 cɛ 5 sɔrɔ i ka da la. Ni na malo i bɛ quartier bila da. I b'a fɔ n bɛ fɛn in bila. Wallahi. Ale de bɛ kanu kɛ. Ayi so kɔlɔsi dɛ. Ayi mɔgɔ kana se ka sɔrɔ. Ni min sera o ma baji dɛ i n'a ma kan mɛn. فأثرن به نكعا يبوشيري ولي وتوبولي da fajiri pusheri de ka wuli ko fe kara ibi pusheri wuli mbay ko fe فوسطنا به جمعا so ke munon be ni mo tura usanve jadi keneka fa wasatna bi jama'an tarajo kafiru chama ni chama kudu wallahi kudu maga jeli b'a fɔ ko ɲɛfɛ se bi bɔnɛ se so bɛ kɛ sababu ye n'o bɛ taa jɔ juguw cɛ ma wallahi ni sura in ye sura kabakomaba de o sɛbɛ إن الإنسان لربه لكنود ala ka kandi yɔrɔ cɛ wallahi mɔgɔ ma ye dɛ ayi i bɛ nin fɔ kuma caman koyi wallahi i y'a dɔn ala ko n kalila sow la sokɛ minnu bɛ boli fajirida fɛ n kalila sow la sokɛ minnu bolitɔ bɛ
poussière wuli nkalila soula soka mun boli ka bi tamonyo wuli usengorola la nkalila soula soka mun bito boli la kata frère mine jugu chema fubi mununu te dute kalli chayara sa walla ya chayara de ala ko innal insana lakanu ko mo karo kagale ata fo gansa wallahi ban la ko adamaden karo ka gɛlɛn adamaden b'i tɛgɛ ja ala ye ko ka miliyo di ni miliyo dira a b'o to a kunna dɔ n'i jɔ a ka da la ko fi sabilillahi dɔrɔmɛ 20 b'o mago ɲɛ ala min ye nin d'ale ma fu la a tɛ se ka mɔgɔ den ye a tɛ se adamaden bɛ to k'o wariba ka k'o kɔntɛ seli ɛri bɛ se a b'a lajɛ ko moins 10 minutes a bɛ to ka k'a kɔntɛ bon est-ce que ne bɛ misiri sɔrɔ bilen a bɛ to ka k'a kɔntɛ fo seli yɛrɛ ɛri bɛ tɛmɛ a kan lakanu a b'a yakaro i karo ka gɛlɛn wallahi adamaden karo ka gɛlɛn an karo ka gɛlɛn ɲɔgɔn na mais adamadenw bɛɛ la fana an karo ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye kojugu farafin ya daminɛ n'a ye i b'a laban la dɛ wallahi i y'a fɔ ɲɔ ɲani anw fɛ yan ni ɲɔgɔn sababu ye ɲɔgɔn mawusa tɛ ayi wallahi